have to speed up. Time must become our common weapon. Abe auka se kono ka deme mafali nyuma diliu ke ama yasa anga dansiki ke ni kujuguba waliya nunu na ikran jamana kuntigi ka la silula jabololo kansraw fe tonsigi dialect sefe min kana sigira ka hakilna jagabo ke ikran demelu tabulu kan l'Amerique ka lakana kela u daga yoro la Alman jamana kan kana dialect ni kuma ukera l'Amerique lakana ministry Lloyd Austin fe. And today I'm pleased to announce another major new round of US security assistance that helps to meet Ukraine's most urgent battlefield needs. Asinsira akan kosebe ka fo ko ka do fara kelekemna girimaw dilula ikran jamana ma Washington bena deme kuraw minu musaka be itayi jo fo dolari miliyari fla ani clanche nyona la labla ko kura ikran jamana yi ademaw ni Bradley blende biduru ni konoton nyoko o bena fara biduru blende korole munu laydu tara u ye kabni janvier kalotli woro watila kan ka fara buli fen blende len bi konoton kan munu be sorra suta Pentagon ka foli la l'Amerique armée bena buli fen blende le antimine biduru ni nyogona fene di Ukraine ma ani kafara transport ke bolifin modèle M998 o keme sabani biduru nyogona ka nunu mana na fara l'Amérique ka de même dileun kan kuruba la amusaka bela jelimeta ijo o dolari miliyar mwani woro ani doni jatila l'Amérique jamana ye min bedi Ukraine ma kabini février kalo kle muga ani nani la uni Russie jamana ka kele damne ni watila Angleterre fene ye adala kan di ka foka abena ngelen keme woro nyogona kuraw fara uta dilen nunka o bena fara fene Denmark ka kano tani konoton ani Suède ka kano automatique fene dilika Londres tunye laydu dike ka char combat e grimentani nani di Kiev ma nga kelekemina nu fene fefleni na ka nga di Allemagne jamana fe be kanka yamaria Berlin fe. And that includes NASAMS munitions and 8 air defense